أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم amalma magazine di Mali TV laje baw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nyan sigile yanga tafsiri kene kam mi meke juma o juma magazine di Mali kam bi amena wuli qur'ane suran sabana no suratu ali imran ay aya wolon flana lakata no wuli role rabbana la tuzigh qulubana ba'da iza hadaitana ko antige ala ikana aundu sukun jegen ak ikele ko fe ka ankana wahabullana min ladunka rahmata ika dili ke awmo ika hinela innaka antal wahabu ika do e alare soni bay rabbana innaka jami'u nasu li yawmi la rayba fihi ontige ala ere masay mimi mo be fara nyogona dona sigate domina inna allaha ika do e ala la yukalfu li miadi ite layru fongo nyoya allah subhanahu wa ta'ala taranye ako ina lezina kefaru kuika do mogo munu fitri wala yara alamu lan tugini anhum amwaluhum wala auladuhum ko ukan nafolo ane uden ko tna se ku kisika bo foimo mina la shay ana tna se ku kisika bo ala ka latge foimo ka fonga nafolo ka cha ye fere chaman sigi senga ko re bini kisika bo ala ka ko mo ko tiseka ke ka fonde unga chande do be ni nyorola ko biseki kisika bo ala ka ko mo ko tiseka ke wa ulaika hum wuqudun nar mogo munu fitri wala yara alamo kolu de mogo munu ni tasma logo wi fo to ko la jahannama logo wi jahannama sigiro ma ka chan sigina fora ko jahannama jiere kono jahannama koro e bamanangala toro femi be mogo toro koju o wato ala kira ba fo yoro dola sallallahu alaihi wasallam ka fo ko ni jahannama samara keleme mogo min sela ka be ke o tigi kono ko mogo sika toro manjuguni ale tay bo ibo misali ya do soro ni nyini mi ye mogo soro wala bolo dimi yi soro walma nye dimi walma tulo dimi i farkolo yoro no dimi yi soro abe ke kono ko mogo site minga banaka jugunga teme itayinga ina fo ni tara do tro sola ibta banaba imana ta banaba to sigi do dama dowlaje ba soro e dona yoro ma biki kono ko dore manjuguno yi donc janama e fe mi me ma toro ado asigiro mamunu be jien kono o dowye inafo dobe ibasro ay nafulo sugu besro nga ale kan nafulo jaka kanga do femunu na ala baje o feuna mogo nye bala wor ba ku nga ale dusuku be tasuma kono adusu kasile do wati be o ala ko o kafiri nunu ko lu de be kay janama logoy ke dabe ali firauna ko a misali ya bai ko mi firauna ka ko kara kai cigo mina ala tunye masaya sugu chamanda mo ka fen chamanda mo nga ala mago jole a pronila aka se anaka fereu anaka jija o mafoi nya ka bom donc akwa bo cigo la mama kafiri ala mo ikan na fulo ni ga de ko ate foi nya ka bo ala ka kola o ko o mi firauna ka la da o ko nyogon kelebe fo ka wajewuli keza bu bi ayati na ko firauna kara ma e minya anga temefion ayolu ken kaloyi wa akazahumullahu ala subhanahu wa ta'ala surulaka firauna min bizunubihim nuka jurumuyi wallahu shadidul ikabi ko ala ka min alika jum kusabe kul lillezina kafaru ko muhammadu afo mo ye munu fitri wal yara satugla buna ko ala subhanahu wa ta'ala ko sebina ka aula ala ko sebina ka aula watu hisharuna ila jahannama ko aw be fara nyogona kata jahannama kono wa bisal miadi ko tayro chejuyara o e jahannama amena bi tafsiri joya inshallah suratu ali imran aya 10 la na ala sona jumana ta ambe wuli o la kata no wuli roye kad kana lakum li ayatu fi ataini ko ikado ko jamakulu fulaka ko nya ko binake awye kabako na ala sona jumado amena wuli ola assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. folin tanniyo be magazine du Mali la je mo be rajili o bismillah akasu ko fo keneka mi mi ga qur'an tafsir ale ko fe anga shigo fe juma
bi fere abo bolo ko ran tuno wala sa chogo mina ka sogo do koro nyefo muni wele ke ka sogo nyefo ni mo ma go be ki ka sogo nyefo ibe wele ke amba sebe nasira émission ma amba nyefo oyina wala sa chogo mina be ka siga famille ta sura la chogo mina atita ala ko tasira ka foi doni ndori fene do ala be midi maboma shego ani nyatuma alaikum salam wa rahmatullahi jane kuri bashiti alhamdulillah sai awa anga bi mo ko folo ade chera mo koy ako kale sugura de kay ko lutara kaburu na kata shudo be wakati minol bu ko do ku be bo ku bala unya bala tasuma be ga bo kaburu ko ndala ko alhamdulillah ambe ala de ala ka ke hera minare o suko faso chela mo min sugura ka ko ka mo do fatura lutara kaburu do la ka sudu u bora sudu yoro wala u ko do dro ya e tasuma klala ka wuli o suko be le hala ya flaira abe fitne do bani kofe du do kono wala je kulu do la mo kele ko ka kuma yire fo ka ban kofe o fitne kele be la wuli tu abo o nyogo nafo aflana e jume aflana o ye walma atigila mo ibasro atuye soro do ke soro yi o bana nga kofe tuguni abina soro wore damna abo fene fo ale mu dafla fasi kele ngadi fasi do ima donc ni ko do na met la ka potu wala ame ala de la ka ke here anga maflana ale musoi ako kalina dine kudaleno wati mina de ko kono do bora san fedro ga ji ka bina dinta ga ulu jera kono inke kono tara masega dinta alhamdulillah amala muso ga sogo o be mala sigi kibaro ya do fo ibasro kibaro ya do bi bo yoro do la kana den do no fe kuma do bo umo ko chama mina sigi kuma inguna nga ubala nyini kube ko den ka ko la chugo ati sika dlate misali yala ibasro ni doga deme dobulu la mola bo mo ati chi black na ko amba fe ka den mina kata donc atita kumala sigi manake tis den ka tagalit na bobla bo no na fo gana soro la kono yung sira ka dinta abayira ka fo demseni munu men anofe ko be tana o bi se ka tana anga masabana ale fene che ako kale sugura re kai ale tara sugula ka be tara sugu sana wati mina le gela sugutigi sugu ere suma ga dalima ga sugu mina dama wati mina ayela mara ka kembalui alhamdulillah o sugu koro kafsa parce que kaya le tara sugula ka bi ta sugu sana ga sugu dito ale ma sugu nyele mena ka kembalui o bayira ka fo kibaru jugudo abena kibaru jugudo soro nga ale yere jorole me kibaru ko nyana bo chugula wati mina no ya bi doaro ka misali doni nda ka fam ni wele kara sako a ko karsa ki dogom so yere ko amangane ku tator flena e do sula ale illa be onke wari tabula e wari nyinu fere te ka beta so ni wele li lara ka ko a ko are ma boble ko fargon no bara o boy o kibaru afo ngana sorla sugotigi kunya dama asugula madu ni sugotigi tuye sugo blema inferamo o be mogo do ka bana ko ci foli fo aye ale te sega bo min ko rofiu sugo blema ma be abe kasara ko udifo ina fo kasidan ano nyugo anga mananna ali musula moy ango kale be su ma be kay ka fa jiginari na masra be docteur sulandi aw salamsu alhamdulillah o be mogo fo wati be mogo mi ni hamina ko bina atigila ga amana joro chugo sababu be dobe do aka hamina ko nuno katla bo no na ko fo kana sorola abe sugote to droni kala sirleno ata yere jigine fofo na ya soro abaye ko Allah sirle do wati be o be ma fo wati be kono ko do bina mina mais comme ni sugo ale kono ferele do doni parce que ka sugo ka ki kono ma do o be jigiya nyuma ko fo la différence mi me o ni ntigila ma ka sugo te ni ntigita wati be ale bi sugo ka kono ma wati be atna ye kuma sika jigina donc ore bi mo fo wati be hamina ko do bina mina abe bo do kono do ore bina mais est-ce que a be se ga glan o be se ga glan saraka be je fe on fe sababu saraka oni fe on ye sababu ya be comme ni ka fe no be sanfe
ni ye boja ta misali an ka kɛ yiriden ne bɛna yiri tigɛ i bɛ boja de ta dɔw b'a fɔ ko bo walima i bɛ denmisɛnnin dɔw bila ka yɛlɛn ka yiri tigɛ olu yiriden tigɛ olu ye sababu ye donc o ɲɔgɔn bɛ fɛn bɛɛ la surtout sarakati alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam ko sarakati bɛ don mɔgɔ ni balawu 73 cɛ ko o fitini ye cungansaya ye parce que n'i y'o fɔ dɔw b'a fɔ ko fɛn bɛ se ka bonya ni saya ye wa fɛn caman ka bon saya ye n ko fɛn dɔw bɛna mɔgɔ la f'i bɛ saya deli ala fɛ ɔhɔ i m'a ye wa donc sarakati tɛ tulonkɛ fɛn ye ni fɛnw fɔra sogo ninnu tɛ kuma ye ten k'u bɛ fɔ nka a fɔ kun ye n'a fɔra minnu ka kibaruya don ka ɲininkaliw kɛ sarakatiw ni fɛnw na u b'a n'an ka bugu nka maa caman b'a miiri k'a fɔ ko olu fɛngɛ ninnu ko ni ala ko tɛ taga fan kelen bon peut-être o tigiw ma se ka ala ko faamu ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko wa ka da arabuka ko ala ye kow latigɛ ka ban ala ta abudu illa iyahu ko nka a kana tugu foyi kɔ fɔ ala yɛrɛ ka dilalenw ne ko sa k'e bɛ taa tasuma bɔ tasuma tɛ ka dilalen o tɛ ala ta ye wa ji min nɔgɔ y'i sɔrɔ i taara k'i b'i min o bɛɛ latigɛra ala fɛ k'a fɔ n'i ye ji min a bɛ min nɔgɔ furakɛ donc fɛn bɛɛ dilalen don a tɔ ye e yɛrɛ ka fɛn dɔ ta k'o bila fɛn dɔ kɔnɔ sarakaw ye o misali ye misali la teliya la min nɔgɔ bɛ mɔgɔ min na o ka saraka ye ji de ye o fɛn bɛɛ bɛ o cogoya la e mago bɛ fɛn min na a bɛ dilan ni fɛn minnu ye o de bɛ wele ko saraka an ka maa laban ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sogora de k'a ye k'a bamuso fatura mɔgɔ min sogora k'a fɔ ko a woloba fatura o tɛ jɔrɔna ko fɔ bien vrai que a bɛ saya fɔ mais dɔw bɛ yen n'o sogora nin sugu la a bɛ k'u kɔnɔ ni musokɔrɔba b'u bolo a bɛ k'u kɔnɔ ko musokɔrɔba yɛrɛ fatura ni mɔgɔ nana sogo k'a ye ko i bamuso fatura o bɛ i jigi dalen don maa min kan ko dɔ la a bɛ o tigilamaa fɛnɛ ka maa dɔ fatuli ko fɔ misaliya la e ka juru ka kɛ dɔ la sisan e jigi b'a kan bɛnkan bɛ n'a tigi cɛ ko ni kalo sara min ka wari di fo a ye date yɛrɛ fɔ ko kalo tile 5 kalo tile 4 su fɛ e nana sogo k'i bamuso fatura o b'a yira juru bɛ min na nin ye o ka maa dɔ bɛna fatu e ka wari ko in a bɛ sɔn ka néglige dɔɔnin awɔ a bɛ yogoyaba ale bɛ jigila mɔgɔ ko dɔ tiɲɛli fɔ o bolo min bɛ i ka espoir in perdi bamuso fatuli b'o ɲɔgɔnna ko fɔ nin bɛ dasigi kɛ an ka bi sogo kɔrɔfɔw la sa min kɛra Seko Konate fɛ n'aw mago bɛ k'aw ka sogo kɔrɔw ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min bɛna bila kɔfɛ Seko bi an ka bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ na o bɛ dusukun ka panpan de fɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ u dusu bɛ to ka kɛ pan u yɛrɛ ma f'u ja bɛ tigɛ yala ko n'i bɛ se k'i da don la k'o ɲɛfɔ an lamɛnbagaw ye bon bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la k'a ye i dusukun bɛ panpan dɔw b'a fɔ ko ka i ja tigɛ walima dɔw wɛrɛ la dɔw b'a fɔ ko i kumasi cɛra dɔw dusukun bɛ bali k'a fɔ gip n'o bɛ kɛ k'a sɔrɔ bana tɛ a tigilamaa la fo a bɛ kɛ waati ni waati o bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o b'a yira k'a fɔ a bɛna jigilatigɛ ko dɔ sɔrɔ a jigi dalen bɛ ko min kan a bɛ jigilatigɛ ko dɔ sɔrɔ ka misaliya di n'i y'a sɔrɔ a tigilamaa ye dugukolo san yɔrɔ dɔrɔn bon ni nin bɛ to ka k'a la i b'a sɔrɔ n'i ma jija ɲagami donni don dugukolo kɔrɔ a bɛna fɔ a ye ko k'i ka yɔrɔ in yɛrɛ ko dɔ taara kuruba kor'a la donc dusukun ka panpanni bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o bɛ jigila misɛnya malere wa b'a bɛ fɔ cogo di ka i n'a fɔ malɛri dɔ cu i la wala a bɛ cunkan jigilatigɛ ko fɔ o y'o tɛmɛ fiɲɛ nka est ce que saraka b'o ko ninnu na saraka bɛ fɛn nin bɛɛ la fɛn o fɛn an y'o de fɔ n ko saraka bɛ fɛn bɛɛ la ala ye fɛn o fɛn da a ye sarakaw bila a la ni a ko faso nana mɔgɔ minnu na n'u ye weleliw kɛ an dɔnda ye minnu ye o sarakatiw la an bɛ se k'o fɔ olu ɲɛna ok baasi tɛ Seko o b'a to nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na n'a sɔrɔ foli kan b'i bolo ka lase an filɛlibagaw ma walasa cogo min na an k'an ka numéro n'o y'an ka nɛgɛjuru sira ye min b'a to u bɛ an lasɔrɔ o la k'u ka sogow ɲɛfɔ ani fɛn minnu b'u da la k'a ɲɛfɔ ani ka dɛmɛ ta kosɛbɛ k'a lase magazine du Mali yɛrɛ ma k'olu ɲɛfɔ
Famata k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i Janɛ k'an ka ɲɛmaaba fo n'o ye professeur Alassane Kone ka duwawu fana sama mɔ Ala ka a bolo mɛn a ka kow la an ka an jatigimuso n'o ye an ka marraine ba bɛ fɔ cogo di n'o ye Nafi Dugure ale bɛ Faransi sigi la an b'a fana fo kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan halisa dakurunya kelen fara foli kan an jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen a tɔgɔ ye ko Lamini ale ye boulangerie baarakɛla ye Balabu fana bɛ nin émission in filɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a fana fo kɛnɛ in kan. Ok sebo ɲana n'aw sɔrɔ aw mago b'an na n'a sɔrɔ aw ka publicité ko la a mana kɛ fɛn o fɛn walasa cogo min na k'aw lakodɔn aw bɛ se ka weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira la 96 40 41 52 bamanankan na sisan n'an b'a fɔ 96 40 41 52.